ala b'a sɔrɔ jamakulu ka taa Europe k'a fɔ jama bɛ Europe ni ala jamana cɛ walima ala jamana cɛ k'a jira diɲɛ na silamɛya tɛ frontière dɔn, sɔrɔdasiw ni marafɛnw ani juguya bɛ frontière dɔn. O kɛlen n'o bɛɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa ala fɛ tubabu jamana na, ka taa ala fɛ tubabu ye ala deli, ka taa ala f'u ye k'u ka ala k'u ma ɲɛ yɛrɛ ma. Suraka ma se ka kɛ bi ye, suraka ka ni kɔfɛ nafolo de ye, ka taa ni sanu nafolo de ye, ka taa misiri jɔ ka nafolo di a ma. Kɛ silamɛ ye, a kɛra bolifiyɛrɛ ye. Silamɛya taara Europe ka taa jɔ européen na, frontière tɛ diɲɛ na. Comme tuuti baba di fa yɔrɔ ni mɔgɔw ye frontière ma foyi. D'accord, ni mɔgɔw bɛ yen ɲɛna an ka gajigilaba ɲama kɛ o conseil du Mali, o conseil du Mali, Mali fɛ dɛ, surufɛn bɛɛ don n'a y'a sɔrɔ kɛ Mali Mali ye, o kɔni o de ye n'o tɛ surufɛn bɛɛ don. Ɔ karamɔgɔ ka kɛ ala ka dusu bɔ fɛn min ɲɛ min kan ka bila o don tilala ɲɛ min kɛra ala b'a bila ye, maɲumanya ɲɛ min kɛra ala b'a bila ye, ala ka baara kini siya min ka di ala ye, ala b'a bila ye, maa min ka di ala ye, a b'a bila ye. Yiriko tɛ siɲɛ kɛ waati dɔ an hakɛ don tuma min ni ci fɔlɔ fɔlɔ min ala ka mɔgɔ fɛ mana kɔnɔ mana kɔnɔ a kɛra jɛnɛku kɔnɔ ko arabu ko don walima ko siya ko don, dɔw ko alwalid bin ababa walima ibata bin mas'ud dɔw fɔ wani ya daga o mana ka ko ni olu di kuma ni kira ci ne ka kan ni kira sɔrɔ parce que olu b'a fɔ o yɔrɔ la, olu kamalen bɛ nafolotigi nafolotigi ni jamana don ko ni olu kira kira kan ni sɔrɔ kira ko jɛrɛbu ka yatimɛ ka taa ko kira ko jɛrɛ o ka ye kira min fɔra ale yɛrɛ ko tiɲɛ don, nka a kɛra maa min ye an ma fɔ o ma o jala min fɛ o jala bɛ jahanama kɔnɔ. Ala ye fɛn min kɛ sɛnɛkɛ ye, a b'i ɲɛna, a bɛ se ka lakale. An b'a kalan kitabu kɔnɔ, an b'a kalan sɔli kɔnɔ. Ɔ n'i ko i bann'o ma k'o kan ye min ye sa, i bɛn'o fɔ an ye. N tɛ kuma tigɛ a bara fɛn ka karamɔgɔya baara kɔnɔ la. Ala ye fɛn o fɛn ci ala fɛ, a ye kɛ dalilu ci, a ye kɛ dalilu ci. N'aw ye nabi n'aw ye sɛbɛn ta diinɛ bɛ kuma dɔ fɔ, o bɛ dugu jukɔrɔ ye, u bɛ taa fara, u bɛ taa fangolo la, u bɛ taa fa kɔfɛ, u bɛ taa tubabu kɔfɛ ka taa baara kɛ. Ala ala fɛn de bɛ yan o Zulkarnaini, a tun bɛ kɛnɛ, a tun bɛ tiɲɛ min na, ala ka baara min na, ɔ e e bɛ se ka kɛ dɔnnibaa ye. Mɔgɔ Sulemani a tun barikuya ala ko Muhamadu ko ni kalite ka ɲɛfɔli kun bɛ ani ale Muhamadu ma min fɔ ani ali ali bɛna dɔw ka nbamu ye ko silamɛ fana ka yɔrɔ karamɔgɔ i den ni silamɛ tiɲɛ tiɲɛ Europe diɲɛ lafiya, Europe lafiyara n'o tɛ Europe ni yɛrɛ silamɛ dɛ, u tɛ yɛrɛ silamɛ dɛ, u tɛ silamɛ kɛ dɔnnikilaw, dɔnnikɛlaw, terroristew. E ye crise kɛ ka taa u kɛ yan ka jamana caman kɛ Faransi, Espagne, Italie, ka misiri bɛ ka t'u jɔ nasara y'a bɛɛ san k'a ko silamɛ ko jɔn minɛ k'a miiri n'o kɛ a ɲɛnama mana wa ne don an k'a di k'ale ta fɛ. Wa salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.